Bamanyare chani muso demseni makoroba Renouveau FM kanumbugaw Mali kono Mali koka aw belajele aw ni sogoma mama sogolembe anna sanga in kono Renouveau FM kata se anka page Facebook ma ka aw belajele foka aw walimando ko alaka kanuntu sungalo akun chekuyma alaka noya am belajele alaka amusakaw noya salo on ni dow jira ka so nyina akere uluko alaka belajele da rosmera alaka hina slame su belajele na alaka anyirenya ka anta do makono alaka jamana baski alaka slamiya jidi mbalmaw ka awfu kitakao sirakoro briko makono ani goro gumango dugutan fla kita komini bisabani saba kitakao ni sogoma kartakao mba awfu kase fladugu seko ani donko kata se fladugu dugu bi woroni fladugu kaw ka awfu kene kono ka wolemando kasaro Nema FM technicien fara animateur ka Drissa Traoré monsieur Beka Annajeka Anname Sangay kono anga chekoroba abe samuni do koko samu jagti do songonu foladu ako corona mandi ona tawta chekoroba en sufrat leka abeka anyanaje akambe komi an demsani ma anya kan soro chomi alibi chekoroba en kambeti ka jagti amba deli masaramani fe alaka bloka seje encore alibi o fladgu kele na seko ani donko tonde mbela jele ka awfo president Mamadou Zoumana Sidibé anaka jekulu ka abola jele fo o kalabankoro sanga inkono abel lamenina ne bawbe kanname madame Sidibé Fatmata Doumbia madame Sidibé Awa Doumbia Madame Sidibé Badialo Jakite sanga in kono abel lafiye bola an fe Bamako ka ubela jelen fo ka bo fladugu ka an kolongolo ka se kati ni ne kongo kati don bena tien don na commandant fo de konebe amba fo o douane kelen na brigade commerciale amen dumo beka lameni ke sanga kono amba fene fo kanjo kan sunjata dala ka Mali surasu belajele ku belajele fo garde bula ko gendarme ni soma kati polisu ka awfo garde national ka awfo ozefura o manyine awko protection civile ambe awfo doya o kawfo maoma be e ka fomya bala ki kelembe ko ka frindo façon intola ki kali façon ye ki be façon ina kana nga foli be awye Mali finitigi belajele armée de terre fra armée de l'air ka aw belajele fo ka mana ke Mali tenitigi fin mbe awfo aw sona ka uni di ka faso ina kana aw jana awoloden ko aw jana aw furumuso ko ka ja aw masaw ko ka faso fininta ki kali faso yi ka be faso ina kana aw de sababu la bi ambe ka sinogo aw de sababu la bi ango kambe fanga nyini aw de sababu la bi ango ngambe sukuraw jo aw de sababu la bi ko ambe mobili nyini aw de sababu la bi ko ambe muso furu kele fila sababu nani ni belajele meri be jigi ke an kono ka sababu ke aw de sona ka aw ni di ka aw be faso ina kana aw ne be faso in kono aw jena ni belajele ko ame awfo ka sababu ke lakana ni aw sona ka kembugu ani kisela sufrat leka Mali drapeau bet aw disila ko aw ta tukano Mali golo masiri tabombe awfo don temena katimba awfo
Direction centrale du service des armées ne balmakɛ ben capitaine Abdourahmane So Kuluba point G madame Fanta Maïga avec ka lamɛnni kɛ an b'a fɛnɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ katikaw sɔrɔsiw ma ɲina aw kɔ dɛ aw ni sɔgɔma gendarmew ni sɔgɔma o tulo bɛ n na u b'a dɔn kan bɛ minnu ma ka se état-major la général de division Ibrahima Dairou Dambélé a bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ a n'a ka denbaya mon général i ni sɔgɔma ko Ala ka kanu to ko Ala ka kanu to ja ko Mali in kɔnɔ bi ko dɔw bɛ olu bɛ k'u ka danbe ko dɔw bɛ u ka hɔrɔnya dɔw bɛ u kɔ olu bɛ ka miiri u la u ko k'u ta fili foyi ye diɲɛlatigɛ in na mobili ko tɛ wari ko tɛ ni cɛba ninnu ja ko dayiri b'a la n tɔgɔma an bɛ an disi gosi ka an bolo kɔrɔta ni ye i Dambélé a ye taa gafew lajɛ a bɛ ministeriya la wagati min na a ye min kɛ jamana in kɔnɔ an ye lisiw ta k'a lajɛ ko sɔrɔsi dɔw bɛ yen ofisiye dɔw bɛ yen ko dɔw ye wari dun an ye lisi ta a ko na ɲɛ ka lajɛ ka tila ka segin ka lajɛ Ibrahima Dairou Dambélé a tɔgɔ ma ye lisi in kɔnɔ n gɛrɛna la n ko n tɔgɔ ma n dabali banna mais a tɛ bali n na munna i tɔgɔ tɛ nin na foyi tɛ danbe dun foyi tɛ hɔrɔnya dun a mana fereke cogo cogo ko maaw bɛ an bolokɔrɔ mun bɛ se ka an disi mun bɛ se ka an nimisiw sa an ma ɲakɔrɔ ta ka dɔw tɔgɔ fɔ faden kɛnɛ kan Ibrahima Dairou Dambélé i ni sɔgɔma a bɛ ka namɛ sanga in kɔnɔ capitaine Adama Keita aide de camp du ministre Ibrahima Dairou Dambélé à la garde nationale mon capitaine ka aw fo ko Ala k'an bɛɛ lajɛlen lakana Ala ka aw lakana a n'a ka cɛbaw kun bɛ kɔnɔ o don k'u ye ta tugu jadisiw la ko dɔw ye jɔn ko Ala fɔ ko a y'a kɛ Alaw tala kama aw ka hinɛ n na marifa min bɛ n bolo a y'a minɛ mobili min bɛ n bolo a y'a minɛ a ye ni makoto capitaine Adama Keita n'a ka cɛdenw u ko e ye maa minnu fa o tuma olu ni e ni ka fisa n'olu ni ye u y'a dɛsɛ an ka armée an b'aw fo belebele bɛ lamɛnni na général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo yan fo Bakɔ Jikɔrɔni safurula Jikɔrɔni para mon général i ni sɔgɔma ko Ala ka kanu to madame Sanogo Asanatu Dunbiya ne ba dalen bɛ salon belebele in kɔnɔ ye Ala ka an lakana an bɛ ka bato minnu kɛ sunkalo ninnu kɔnɔ Ala ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ a bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ général de division Salif Traoré donw tɛmɛna ko lakanabaliya ɲɔ waralen bɛ Mali kɔnɔ ko ka sababu kɛ poste minnu bɛ yen ko ka sababu kɛ i ka foya bala baara ka kan ka kɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ commissariat i n'a fɔ ko brigade de gendarmerie ko de ka dɔgɔ an fɛ Mali kɔnɔ yan wagati kunkurunin kalifara cɛba in na a ye gendarmerie jɔ n'o ye brigadiw ye a ye commissariat jɔ n'o ye policiers ye ka poste de contrôle ka caya Mali kɔnɔ ka tila ko ka mun kɛ ko minɛn ka ɲini ka di an ka lakana tigilamɔgɔw ma i n'a fɔ minɛn o minɛn bɛ yen min bɛ kɛlɛ kɛ duguma min bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ lakana bɛ se ka kɛ min ye yecogo ɲuman bɛ se ka ye cogo min na fini bɛ se ka don cogo min na ko n'u yɛrɛ taara kɛlɛkɛyɔrɔ la ko ka a lajɛ n'u tora la walima n'u joginna ko mun de bɛ se ka kɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ye cɛba ninnu wulila k'i jɔ ni o layiru ye o layiru kɛra wagatiw tɛmɛnenw na ni cɛ ka kan ka fo
nin bɛ miiri jigin Salif Traoré la monsieur le ministre i ni sɔgɔma attaché Mamadou Doumbia dɔw ko Mamadou Doumbia a bɛ k'an lamɛn sanga in kɔnɔ ka fɔ teri kɔrɔ tɛ ne Sori Ibrahima Diallo la aw ni sɔgɔma Madame Kulibali Bintu Napo k'a yira lamɛnjɛkulu la ale tɛgɛ bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Diallo émission ye faso kunkan ye fasodenw ka kuma di aw ma kunɲɔgɔn kɔnɔ mun de kɛra faso in kɔnɔ i ka fanga b'a la aw ka yeta o ye jumɛn ye bilasirali ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ an sigikun filɛ fasodenw ka kuma di aw ma mɔgɔ ko tɛ Mali ko don mais an b'an sɔnni siga kan ni min kɛra faso in kɔnɔ an b'a fɔ o tɛ mɔgɔ ko ye dɛ sababu don minnu ka kan ka kɛ minnu bɛ a la a don n'u ka kan ka min kɛ n'a ma kɛ u ka dɔn ni a kɛra a bɛ fɔ n'a ma kɛ fɛnɛ an b'an da di ministère de la justice des droits de l'homme garde des sceaux chargé de mission Mohamed Dramane Traoré a bɛ k'a lamɛn sanga in kɔnɔ a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma Cour suprême na an ka cɛkɔrɔba bɛ yen honorable Aliou Badara Nana Kase ko ala ka kanu to an hakili sigilen don i k'a fɔ ko ŋɔmiyɛrɛla mɔden sabula cɛkɔrɔba in sera yɔrɔ yɔrɔ la baara bonnakun ka sariya kɔnɔ a y'a kɛ ani Alahu Tala cɛmancɛ la a y'a kɛ a ye faso firi min don faso drapeau min n'a bɛ a kana a ye baara in kɛ ka se a dan na a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ Cour suprême la fo CNT la bi a bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan n dalen b'a la k'a fɔ o kɛnɛ kan an fasodenw ye min fɔ n'o ye an ka sariyaw ye ni sariya bɛ tigɛ an de tɔgɔ la cɛba in a b'a jeniyɔrɔ fa adjudant chef Maya Samake Kati a n'a ka denbaya an b'a fo kabala sanga in kɔnɔ Yaya Doumbia bɛ lamɛnni na adjudant chef la retraite a n'a ka denbaya ko ala ka bana in ban pewu ala k'i segin i yɛrɛ ma cɛkɔrɔba Cɛlɛ Amadu Tunkara bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔ ka taa se Ibrahim Sanogo Gwana Tikenja numéro 2 a fana bɛ lamɛnni na k'u bɛɛ lajɛlen fo Madame Kulibali Bintu Napo an bɛ don an ka kumasen kɔnɔ ka hakili jigin kɛ kunɲɔgɔn in kɔnɔ mun de kɛra kɔlɔsiliw bolila kan fɛn min ye ministre min n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kuranko ni jiko ma Mali kɔnɔ san o san ni wagati ninnu sera i ka fanga b'a la maliyɛnw bɛ gɛlɛya sɔrɔ ɲinanta dɔ faralen bɛ o kan ka sababu kɛ kurantigɛ ye o kurantigɛ an ye min kɔlɔsi san o san nin kɛwale kelen de bɛ kɛ ka daminɛ Alpha Umar tile la fo kana bila bi colonel Bandaw ale de bɛ yen transition kɔnɔna la san 30 ni kɔ gɛlɛya kelen bɛ yen wagati kelen in na fura tɛ se ka sɔrɔ la o ye k'a fɔ ni nin wagati sera kuran bɛ tigɛ su kuran bɛ tigɛ tile fɛ bunadamadenw ni a bɛ tɔɔrɔ ka se hakɛ min ma Alahu Tala dɔrɔn pe de b'a dɔn énergie di Mali ka kɛwalew sababu la ministre bɔra ka ɲɛfɔli kɛ sababu minnu bɛ to sanga in kɔnɔ kurantigɛ bɛ ka kɛ an ka kisi kurantigɛ in kɔlɔlɔ ma a kɛra ale ye a kɛra maa wɛrɛ ye musaka dɔw bɛ yen musaka min n'a dagosi ka bon kosɛbɛ fo k'a ɲini ka don i ka fanga b'a la kuran minɛn minnu bɛ kuran di ministre ye ɲɛfɔli kɛ an ye faamuyali kɛ au moins a bɔra ka kuma gɛlɛya min bɛ yen mais gɛlɛya filanan ye jumɛn ye Mali de kɔnɔ fantani kule i b'i ka facture ta ka taa énergie la k'i bɛ taa sara i tɛ maa sɔrɔ ko kuran tigɛla i bɛ tila ka segin ka na so Mali de kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko faso ka baarakɛda dɔw bɛ yen baarakɛda caman kɛnɛ in kɔnɔ ne bɛ Dramane Kulibali fo a kɛra énergie di Mali ɲɛmaa ye don tɛmɛna a y'a yira ni aw ye n bila ɲɛmaaya la maa o maa ni kuran facture n'a juru b'i la hali ni kuluba b'a la n'o ye an ka palais présidentiel ye k'a bɛ taa kuran tigɛ yen cɛ in nana layidukan min ni a tun bɛ a da a y'a kɛ ja baarakɛyɔrɔw bɛ an fɛ i n'a fɔ ko kuluba baarakɛyɔrɔw b'an fɛ i n'a fɔ assemblée nationale baarakɛyɔrɔ b'an fɛ i b'a fɔ primature baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen i b'a fɔ ORTM baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen i ka faamuya b'a la maa yɛrɛ tɛ se ka min bila i hakili la n'o y'an ka ministère ye faso ka baarakɛyɔrɔw miliyari juru de bɛ olu la u bannen bɛ ka courant facture sara olu de bɛ ka courant suɲɛ
olu de bɛ ka ji suɲɛ olu de bɛ k'i ban ka courant ni facture ni ji sara an fantanw kule misi kɛra zarati a tɛ an na courant bɛ ka tigɛ an de la Dramane nana a ko hali ni hôtel min b'a la hôtel international n bɛ misaliya ta hôtel Radisson a taara ka taa courant tigɛ k'u bɛ groupe wuli a tila ka na polisiw lajɔ ko ni maa ye groupe kala a b'o minɛ k'o don kaso la a tilara ka cadenas san ka kɛ groupe la k'a tɛ wuli fo ka juru sara o Dramane Coulibaly a ma suko ni dugusɛjɛ sɔrɔ an ka énergie kunna fasoko bɛ min maakɔrɔw bɛ ka sa ni nin wagati sera denmisɛnninw ka fatu ni nin wagati sera ka sababu kɛ an bɛ ka don funteni wagati min kɔnɔ gɛlɛya min b'a kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ olu bolo o ye courant ye u bɛ baara kɛ courant de la pour que nasɔngɔ ka sɔrɔ courant dan ye heure kelen ka courant kɛ tila heure fila quartier ni ɲɔgɔn cɛ san 30 an bɛ nin kɛ wale kelen kɔnɔ jamana marabagaw aw tɛ miiri dɔɔni hakili tɛ se ka sɔrɔ ten sa a y'a lajɛ faso ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ juru bɛ minnu na a y'a lajɛ an ka hôtel ba minnu bɛ juru bɛ minnu na a y'a lajɛ usine ba minnu bɛ juru bɛ minnu na a ye don u cɛ la n'a mako bɛ musaka de la bɛɛ k'i ka wari sara ni min b'a ka wari sara courant ka tigɛ o la n ko fantanw de tɔɔrɔlen don ne y'o de fɔ n ko aw bɛ ko ko la badaw aw bɛ ko ko la ministre Mohamed Sida Diko a y'a wuli a ka jɔ fantanw ka hakɛ n'a ma lakana foyi tɛ jamana in basigi fantani facture ka 1 2 3 sɔrɔ i fɛ yen ni courant bɛ to i fɛ n'a tɛ to i fɛ an bɛna ye député dɔw bɛ yen olu bannen courant sara ma ministre dɔw bɛ yen olu tɛ courant sara baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛ courant sara hôtel dɔw bɛ yen olu tɛ courant sara usine dɔw bɛ yen olu tɛ courant sara miliyari caman a juru bɛ ninnu na jamana bɛ fonctionner nin kan faso marabagaw sigilen don ka filɛli kɛ foyi tɛ bɔ a la min mana wuli k'i bɛna ko nin yɔrɔ nin baarakɛyɔrɔ nin a tolila ne b'a essayer ka baarakɛyɔrɔ nin ka fura ka jɛ mɔgɔw ka se ka lafiya e tɛ su ni tile kɛ i bɛ nkalon ka bɔ yen n'aw mago bɛ miliyari la ka minɛnw san minɛn min bɛ se ka courant di an ma interconnexion min bɛ an ni Côte d'Ivoire cɛ a ka wuli ka bɔ yen an k'an yɛrɛ ta a taa nin juru ninnu kani kuluba b'a la primature b'a la ORTM b'a la assemblée nationale b'a la ministre du sow b'a la hôteliw b'a la usines b'a la a ye taa fama ninnu fɛ minnu bannen bɛ ka courant sara courant kelen facture kelen ni fila a bɛ minnu bolo n'u ka facture bɛ taa 500 la kalo la n'a tɛ ka sara minnu fana bɛ ka courant suɲɛ dun jamana ko dun an ta tɛ mɔgɔ ko ye bilasirali ka kɛ tiɲɛ kɔnɔ faso ka jɔ tiɲɛ kan faso marabagaw a ka dɔn fasodenw bɛ ka kɔlɔsili kɛ fasodenw bɛ ka lamɛnni kɛ fasodenw bɛ ka jateminɛ kɛ a ka kɛtaw kan jamana in tɔɔrɔ la faransikɛw aw ni sɔgɔma an bɛ Cheikh fo ka taa se tumani ma fɛn min ye Dawuda Jalo Itali an b'a fɔ a bɛ ka lamɛnni kɛ Mamadou Jalo n yɛrɛ dɔgɔkɛ don a bɛ Paris k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka taa se Espagne kan ma fɛn min ye Sajan Konare Musa Sidibe Mustafa Jawara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Espagne ka aw fo o faransi kelen na Magasa bɛ yen ko halibi ko Ala ka kanu to k'a yira minnu bɛ ka weleli kɛ sanga in kɔnɔ an tɛ se ka maa ta sabula téléphone kelen de bɛ an bolo an kɛlen bɛ ka bila direct la an balima minnu bɛ Mali kɔ kan u bɛ se ka an nasɔrɔ cogo min na émission ka suit an fɛla u ka dɔn n'u bɛ se ka don cogo min na ligne kelen pe de bɛ yen minnu bɛ ka weleli kɛ n b'a deli aw fɛ a ye weleli jɔ ne ka téléphone na sabula an tɛna se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mais ni n jiginna ni fɛn bɛ min fɛ k'a fɔ o tigi bɛ se ka weleli kɛ i ka faamuya la an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o cogo la mais nɛgɛjuru sira kelen de bɛ sanga in kɔnɔ an bɛna o di aw ma an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira cogo min na jamana ko don kibaruya filanan o ye min ye général de division Yamusa Kamara koɲɔgɔn in kɔnɔ a bɔra ka livre bɔ livre yɛrɛ tɔgɔ présumé coupable ma part de vérité monsieur le général a bɔra ka sɛbɛnni kɛ depuis wagati min n'a bɛ kaso la n'a taara kaso la an taara ka taa ɲɛ da cɛkɔrɔba in ka kaso la Marikala a délégation kun b'a la
depuis o wagati la cɛkɔrɔba in bɛ sɛbɛnni la a ye livre bɔ livre in page ka ca dɛ Yamusa kumana mun de kan livre in kɔnɔ a kumana janfa min sirila n'o ye ale lase kaso la a kumana an ka sariya tigilamɔgɔw olu ka kɛwalew kan dɔw bɛ yen sariya tigilamɔgɔ dɔw bɛ yen n'a fɔra ko ka baara kɛ hɔrɔnya ni danbe kɔnɔ n'a fɔra ko ka baara kɛ an ka constitution ye mun fɔ ko ka kiiri tigɛ fasodenw tɔgɔ la dɔw bɛ kiiri tigɛ u yɛrɛ tɔgɔ la dɔw bɛ kiiri tigɛ maa wɛrɛ tɔgɔ la Yamusa Kamara bɔra k'i da don a la ko an k'an yɛrɛ kɔlɔsi jamana tagabolo man ɲi sɔrɔsiya ye mun ye a ye ɲɛfɔli kɛ kan mun bɛ sɔrɔsiya kɔnɔ bi namara jumɛnw bɛ ka kɛ yuruguyurugu jumɛnw bɛ ka kɛ Yamusa a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛfɔli kɛ kan aw ni ne sɔɔni kɔnɔ Madame Kulibali Bintu Napo bɛ ka labɛnni kɛ an bɛna Yamusa Kamara miniti 22 a b'a bɛɛ fɔ n b'a bɛɛ latɛmɛ min kɛra an ka se ka tiɲɛ dɔn min bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya politisiyɛn dɔw fɛ jamana marabagaw bɛ ka don fili la fasodenw ka tɛ ka tiɲɛ dɔn musakaw bɛ ka ta ka di an ka armée ma ko ka minɛn ɲini dɔw bɛ ko o minɛn ninnu o wariw k'o kɛ u yɛrɛ ta ye ne ka kuma fɔlen tɛ dɛ aw ni ne an ka jɛ ka Yamusa Kamara lamɛn. Sumaworo Bube Mega abasiku jamana abasiku jamana ne tɛ politique wari ne tɛna politique kɛ bi n tɛna politique kɛ sini ne kun ye sɔrɔdasi de ye n ka baara ye min ye ne san 36 de kɛ sɔrɔdasiya la hakili la n kan ka dɔɔni faamuya o la don dɔ kɛra président y'an mɔgɔ damadɔ wele ale kun b'a la Tumani Jime Jalo kun b'a la Sara Samakala hinɛ la o fana kun b'a la ani a ka directeur de cabinet Mahamadou Kamara ani Bube yɛrɛ anw sigilen bɛ journaliste minnu fagara Kidal Ghislaine Dupont ani Claude Verlon olu fagalen président y'an fara ɲɔgɔn kan k'ale kɔni kun y'a ŋaniya ka médaille d'u ma ko officier de l'ordre national k'u ka o d'u ma a ka y'a décision bɛɛ kun ta décision bɛɛ kun tara ka ban tɔ tora dɔrɔn ka cérémonie organiser ka médaille d'u ma ne ye n bolo yɛlɛ a ko jina ko kuma jumɛn b'i fɛ ne ko bon n ko président n ko ne bɛ basa i bɛ ko dɔ dɔn ne t'o kalama mais ne t'a faamuyali la n ko journaliste minnu nalen bɛ kidali la hakili la o kun tɛ an ka baara la dɛ u nalen bɛ baara min na ala kelen de b'a lɔn mali ka baara kɔnɔ kun tɛ ni ala y'a kɛ u nana kasara y'u sɔrɔ o tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye mais ne k'a di ma n ko o n'u ka kan mais ne hakili la i k'a kɛ chevalier ye n ko o bɛ wasa parce que n ko an ka sɔrɔsi caman bɛ ka bin don o don mɔgɔ wɛrɛ nana an dɛmɛ yan bi o caman fana bɛ bin officier ma di olu ma fo k'a di ninnu ma n ko ne hakili la kɔni a kɛ chevalier ye n ko o kɛ an ka ɲɛ a ko k'i ka kuma o ye tiɲɛ ye n mana kɛ chevalier ye a ma miniti kelen ma a ko ayi n mana kɛ officier ne ko wa e de ye président ye ne hakili la n ta de f'i ɲɛna mais min ka di i b'o de kɛ nka ne kɔni hakili la n ko n'i kun y'a kɛ chevalier ye n ko o de kɔni kun ka ɲi a ko d'accord ko n b'a kɛ chevalier ye an bɔlen ne y'a fɔ n ko n ka président ni n ko maninka ka kuma tɛ ko kirisi min daminɛ ye tu bisimila i b'a kun mana banni nɛmaya bɔ o kana bala mɔgɔ la n ko nin n ko fo mɔgɔ min ka laban ni ye président kunturu ka décision yɛrɛ mɛ miniti 5 kɔnɔ siɲɛ 3 n ko ne m'a faamuya ni kuma fɔra i bɛ i sigi k'i hakili la munumunu ka sɔrɔ k'i ka décision ta bon an tɛmɛnen o kan décoration ko bana sɔrɔ an bɛ k'a ma an kun bilenna jamana kunkolo an bɛ ɲɔgɔn hakili la falen jamana kunkanko la an kun bɛ ka baro kɛ Bube nana fɔ ko ko Sɛnɛgali bɛ yan de ka MINUSMA lakɔlɔsi a sɛgɛnn'o kan fo siɲɛ 2 ne ko Bube n ko o t'a ɲɛ yɛrɛ n ko ni MINUSMA kun tɛ se ka yɛrɛ lakɔlɔsi k'u bɛna mun k'an de fɛ yan u bɛna mun k'an fɛ u tɛ se k'u yɛrɛ lakɔlɔsi fo tubabu de bɛna olu lakɔlɔsi u bɛna mun k'an de fɛ yan ko an nana ko k'an dɛmɛ n ko bɛ ɲɛfɔli k'i ye i k'a faamuya ne ye san 36 de kɛ sɔrɔdasiya la ne hakili la ne bɛ min dɔn a la e t'o dɔn a la n ko ninnu bɛɛ ka laɲini ye min ye
kana dɛmɛ ka lakara sabati mais n ko bɛɛ ni jɔyɔrɔ don dɛ n ko MINUSMA ka baara ye min ye o kana fara an ka finitigiw kan ka basigi la na jamana kɔnɔ o MINUSMA ka baara ye Sɛgɛbali ka baara ye min kɛrɛnkɛrɛnya la ka jatigi welekɛlaw k'olu kɛlɛ olu ka baara yɛrɛ y'o ye a fila bɛɛ kɔni bɛ kɛ ka basigi sinsin jamana kɔnɔ mais kun tɛ kelen ye dɛ ko finitigiw kelen mais manamana ko tɛ kelen ye ninnu ko danfara de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o danfara de filɛ nin ye o man di a ye parce que ale tun b'a fɛ de ka président ka laɲɛgɛ ale dɔn pour que a k'a dɔn vraiment ale b'a ka baara dɔn mais a ma se ka fɛn fɔ parce que ne ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye Irénée wulilen tile damadɔ kɔfɛ ne y'a mɛn a ka cabinet mɔgɔ dɔ la a ko bubu y'i kali k'a b'i bila kaso la ala tulo bɛ n kan na k'a b'i bila kaso la ne ko ka ne bila kaso la n ko ne ye mun de kɛ a bɛ ne bila kaso la ni dalalu jumɛn de ye a ko n ka hakili to n yɛrɛ la après n ye lettre sɔrɔ a bubakɛ ye lettre ci ne ma ministre de la défense ko n ka taa pôle économique la kalan bɛ fɛ ko k'a ɲininka n ko y a pas de problème n ko n bɛ taa donc n'an y'a faamu o de tun y'a ka plan A ye i n'a fɔ gafe kɔnɔ y'a fɔ cogo min c'est-à-dire ne na kun yɛrɛ nin a kun t'a fɛ n ka to président kɛrɛfɛ parce que n mana k'a na bɔn c'est ça justement ne tɛ sɔn nkalontigɛ ma a ko nin bɛ cogo min na ni n tora président kɛrɛfɛ n tɛna n sago sɔrɔ a bɛna n ka na bɔn an ka fɛɛrɛ kɛ ka nin nata donc a kun yɛrɛ nin ye a tɔ nin bɛɛ ye manamanakan ye bon o kɛlen tora ne taalen karan bɛ fɛ yen o avocat dɔ nana sigi ne t'a dɔn yɛrɛ ko maître Danbele n kuma deli ka ye yanni ka to karan bɛ ka kuma ta a ko karan bɛ i ye général wele ka na a wele kun ye mun ye i bɛna wele seriya de la wa ou bien a jɔyɔrɔ ye mun y'a la a ma fɛn fɔ a tilara k'a fɔ kuma daminɛ la a ko général Yamusa a ko mɔgɔw minɛna paradisiw minɛna ka to u bila Kati e kun ye ministre de la défense ye e ma foyi fɔ pour que k'u lasegin ka na Bamakɔ parce que i b'a dɔn ko Kati tɛ u marayɔrɔ ye ne ko n ko o tɛ ne ka baara ye u ma mɛn Kati yɛrɛ ministre de la justice min tun bɛ yen o place u la o don na o ni Katɛgɛ ye fɔli kɛ a dusubɛ bɛɛ u seginna ka na Bamakɔ yan ko ne ka mun b'o la a ko non i nɔ b'a la o ye kuma fɔlɔ de u b'a fɔ ko ne n kun donna janfa la ka mɔgɔw ninnu minɛ k'u la mara Kati o ye fɔlɔ ye complicité de séquestration o kɛra ten après papier sɛbɛtɔ la a ko a y'a yɛlɛma ko n tun bɛ mɔgɔ faga nin kalama ko ne tun bɛ mɔgɔ faga de la donc ko ne y'a mɔgɔ dɔ de ko ne tun bɛ janfa la ka mɔgɔw ta k'u janfa ka t'u faga ko n y'o dɔ ye ko n y'o mɔgɔ dɔ ye ne ko n k'o de fɔra i ɲɛna a ko ne ma fɔ n k'o fɔra i ɲɛna cɛkɔrɔba dɔ ka kuma dɔn su koli ba ma ani ba su bɛ ka o ye kelen ye n k'o tɛ kelen ye dɛ n k'o tɛ kelen ye i kana ko ɲagami ɲɔgɔn na ne tun ye ministre de la défense ye mais a kɔrɔ tɛ ko fɛn fɛn bɛ ko ne b'a ba kalama n ka bɛ fɔ ne yɛrɛ ne bɛ ka bureau la bɛ fɔ ne yɛrɛ na a ka greffier tun bɛ yen o kun banna ka sɛbɛn a y'i kunna firi ne ko n ka sɛbɛn n ko nin de fɔra yen na n ka sɛbɛn problème foyi t'a la mais n ko kuma kelen fɔ ne tɛ se ka juger n b'o f'i ɲɛna bi ne tɛ se ka juger n'u jugera juge n bɛ kuma yira juge la u bɛ maloya u b'u yɛrɛ ɲini mais n ka sɛbɛn a sɛbɛn a y'a sɛbɛn ne taa kun filɛ gendarmerie la kaso la en tant que ça o tile fila ne y'a mɛn radio la ko ne ye papier signé a ma fɔ n ɲɛna diɲɛ na ne y'a mɛn to y'a mɛn radio la cogo min na ne fana y'a mɛn ten ne ko n ko nin fana ye jumɛn ye ko n ye papier signé a ma fɔ n ɲɛna diɲɛ na kalan bɛ ma fɔ ne ɲɛna ne y'a mɛn RFI de la ko ne ye papier signé n ko nin fana bɛ kɛ cogo di ka nkalon karama dɔ bɛn ka fɔ n'a fɔra mɔgɔ ye radio ni télé la ko n ye papier signé mɔgɔ bɛ da la a ma fɔ ne ɲɛna to y'a mɛn cogo min na ne fana y'a mɛn ten ko ne ye papier signé ne ko n ko nin fana kabako dan ne mais n ko ni fanga b'i bolo i bɛ se ko bɛɛ la
mais ngol ala be se bela mais nganga jugement ko kono jugement fina don sele comme yero ko pabe signé baga tetnier o tetnier e ko ko mbora kala ma ko ma fen fo asinya nanna ne flani pape signé ko kuma te fola tugunne ko mbora kala ma ko ma fen fo e kuma kiri ile me ko nani fen kiri ile me ko nani c'est que il tetnier kan o re kun men sisan ko mbora kala ma ko ma fen fo mais a be kiri halu tumuna ile me munu nya signé o le kun nga fo ne nyana non ma fen fo na e ko mbega jigoro ne be nga be la défense ne bo don jigori a be doni ka fo ne nyana le munu e papier signé na ita fe o to ka bola ko mbora kalma ngol nga fo ne nyana donc il sur là mais il matama voilà. Ok. E bɔra k'o fɔ an y'a ye min ye gafe in kɔnɔna na surtout y'a jira k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn min kun ɲɛsinnen bɛ SBM fɛ ko a kun kɛn bɛ ka i n'a fɔ mɔgɔ min kɛn bɛ k'i ni da maa kan n tɛ fɛ ka karisa ye donc bɛnbɛnbɛn bɛ se ka bɔ sira o sira fɛ n bɛ o kɛ walasa k'a lanɔgɔ o plan kɔnɔ y'a jira k'a fɔ plan A ni plan B kun bɛ yen plan A kun bɛnnen bɛ min ma o de kun y'a ye don dɔ i balila ka ye o ye min ye BGP bureau de vérificateur général o y'o bila walasa ka na ko kasabi min d'i ma walasa i ka don kow la baara minnu kalifalen ma sɛgɛsɛgɛli ka se ka kɛ a la k'a dɔn kasabi donna yɔrɔ min kasabi min kɛra ka min kɛ e yɛrɛ y'a jira k'a fɔ min ye gafe kɔnɔ ko nin kun kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye maa ka bila ka taa ministre surtout ministre la défense ka taa o ka ko sɛgɛsɛgɛ o hukumu kɔnɔna na min o plan B i bɛ se ka mun fɔ an ye o walawalani ka ɲɛ o la. n b'a f'i ɲɛna n ye min fɔ a daminɛ tuma plan yɛrɛ kun ye min ye n ye min kɛ ka bube sɔsɔ président ɲɛna o de ma diya bube ɲɛna donc a ka laɲini bɛɛ kun ye pour ka ne mabɔ président la mais n'i bɛ mɔgɔ mabɔ i na kuma dɔ fɔ a ka plan fɔlɔ min kun ye min ye comme a kun fɔra ko yuruguyurugu bɛ kɛlɛ 2014 la o ko kun y'o ye donc o tun b'a ye vérificateur général mɔgɔw bila ka na ko kana ne ka n ye dépense minnu kɛ k'olu lajɛ n'a sɔrɔ ma wari dɔ détourné a ye kalo kelen de kɛ kalo kelen kɔ e ma foyi ye min tɛ taa sariya ta fan fɛ an ye sɔrɔsi an b'an kɔ kuma an bɛ siran an kɔ kuma ɲa ne ye maninka ye n tɛ mamana ko kɛ n y'o de fɔ n ka livre wa ni ye maninka ye n tɛ nkalon tigɛ n tɛ dulɔ min n tɛ dulɔ min n'a ye parce que n'i ye dulɔ min i bɛ mun kan fɔ ne tɛ dulɔ min n bɛ n yɛrɛ kalama tuma bɛɛ n tɛ nkalon tigɛ donc e ma défaut ye o yɔrɔ la e ma défaut ye o yɔrɔ la e fɛn bɛɛ kɛ ne y'a fɔ cogo min na n ko nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ de ye vérificateur général depuis contrôle général d'état ka na mission kɛ fo k'a laban a ma kɛ fɔlɔ n'u y'a daminɛ u bɛ tila fɔ k'u ka jɔ ɲɛmɔgɔ de tun b'a kun dɔn mais ne t'a na a ye kalo kelen ni kɔ de kɛ a bɛ kɛ ne ka yɔrɔ sɛgɛsɛgɛ i ka hakili la ko n ye facture fu de sɛbɛn k'u ka wari labɔ o yɔrɔ ma ye comme o yɔrɔ ma ye o kun ye plan A ye o ma jɔsen sɔrɔ. ok mais o plan A kɔnɔ hali bi i bɛ kuma min ye société ko kuma ye o société dɔ sanna min ye 26 000 francs ye o kɔrɔ ye 5000 ani 200 a ja ka taa fo 6000 ko mais o kuma minnu fɔra i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min mais a ma ye ta o kuma dugu ninnu na o kuma tɔgɔ bɛ cogo di. o de bɛ vérificateur général de komi u kun bɛ ne dɔrɔn de kɔ u nana a kun tɛ mɔgɔ si contrôler la fo ne ta mais pour que a mɔgɔw hakili siɲa a y'a kɛ kalo 3 ɲɔgɔn yanni ka to ne ka na défense la a y'o o jate minɛ mais bube yɛrɛ ta la a kun bɛ dan ne ta gansan na mais k'u to ne ka nɛrɛweli la o yɛlɛmɛna u taara bɔ bube ka société fɛn a ka ko kuntan don kalama société min ye tɛ 600 bɔ n'o taara kɛ 6000 de yɛrɛ o kɔni yurugu tɛ tɛmɛ o kan mais u ma fɛn kɛ parce que u tun tɛ bube kɛ o tun bɛ ne de kɔ c'est ça justement. ok i y'a jira fana k'a fɔ sariya ɲɛna mɔgɔ dɔw kɛɲɛnen don ka tɛmɛ dɔw kan n'a ma ɲɛ a bɛ fɔ ko tolérance zéro o kɔrɔ ye ko hinɛ tɛ kɛ baasi la donc o kuma kan ka kɛ bɛɛ kunkanko ye mais ani ka se ka
sinsinni bere yɛrɛ de min ye discours politique ma mais e kɛtɔ ka nin kuma fɔ e bɛ k'i sinsin jumɛn de kan o sisan. voilà n'a fɔra a ye fɛn fɛn fɔ ko ne y'a kɛ a tigi yɛrɛ bɛ yen a bɛ ɲɛfɔli mɛn liburu kɔnɔ mais fɛn ma ko hali ma wuli k'o ɲininka e de ko bɛɛ ka kan sariya la ne m'o faamuya dɛ ni bɛɛ ka kan sariya la ni min ye min bɔn o k'o cɛ e ko ne ye min kɛ n'o kɛra sababu ka taa ne lase kaso la o tɛ tiɲɛ ye minnu y'a kɛ olu bɛ yen hali u m'a ɲininka mɔgɔ kelen si m'a ɲininka o bɛɛ la minisiri ka baara jumɛn bɛ fɛn na kɛlɛkɛyɔrɔ fana minisiri ka baara foyi tun t'a la ni minisiri ka baara tun ye kɛlɛ k'i da don kɛlɛko fɛn na est-ce que bɛ sibiri bila ka taa yen sibiri tɛ bila ka taa yen minisiri ta ye dɔrɔn ka ni sɔrɔdasiw mago bɛ minɛn min na a b'o minɛnw ɲini ka na di sɔrɔdasiw ma a mana san da la sɔrɔdasiw ka sira foyi t'a la u mago bɛ minɛn min na a ko n'o d'u ma c'est tout. donc o gafe kɔrɔ in kɔnɔna na an b'a ye i b'a jira k'a fɔ walasa k'i écarter ko min ye Sumeli Bube Mayiga a ma fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ min ye ka taa ŋunuŋunukan fɔ président ɲɛkɔrɔ k'a jira k'i ye kuma dɔ fɔ min bɛ dankari Faransi yɛrɛ ka nafasira ma donc ko o siratigɛ kɔnɔna na ko président y'o kuma ta donc ko o kɛ sɛbɛ ye ka taa fɔ Adja min ye ministre de la défense français Jean-Yves Le Drian o fana da donna la nka e wolola don min e yɛrɛ y'a ye min ye ministre de la défense ye o y'a f'i ye k'i janto k'i tatɔ weleli min na k'i tatɔ i datugu sira de fɛ nka o don e kuma da la sabula i y'a kɛ kuma gansan ye nka a taara la mais est ce que o kuma bɛ se ka sabatiya k'a fɔ bi na mɔgɔw b'a ka fɔ cogo min ko Bube ni Faransi bɛ ɲɔgɔn bolo ko Bube bɛ yan walasa ka Faransi ka intérêt défend. ne m'a f'i ɲɛna n ko komi vérificateur général ta nana e ma se ka wo sɔrɔ o la bere ruusu problème tun bɛ yen a ye n tɔgɔ fara o kan ten a y'a tɔgɔ fara o kan ten mais a kun yɛrɛ t'o de mais pour que a ka président sɔrɔ o k'a dɛmɛ a y'a fɔ ko n ye tubabu nɛni o nana cogo di ne b'a fɔ ne tɛ Kidalika ye ne somɔgɔ ma se Kidali ne somɔgɔ yɛrɛ tɛna se Kidali ne somɔgɔ ye Sɛnɛgalɛw ye bɔ Banguana u tɛ se Kidali a bara Banguana ni Kidali tɛ a ka ca ni kilo 1700 la dɛ ne somɔgɔw tɛ se ni ye da dɔn Kidaliko la faso ko danaya min dara ne kan k'an bila défense la fɛn fɛn bana ka faso la kɔlɔsi ne bɛ o jɔyɔrɔ de fa an ka sɔrɔdasi dɔ ɲɛna o waati la an ka sɔrɔdasi tun bɛ Kidali commandant de régiment tun bɛ n b'a tɔgɔ fɔ Mamadu Kamara Mamari Kamara fo kɔsa in na a tun kɛra Kulikoro gouverneur ye Mamari Kamara a fana y'a ka sɔrɔdasi kalan kɛ tubabuw fɛ yen ale tun n'a ka a ka sɔrɔdasidenw tun bɛ Kidali ye n'a bɛ bɔ ka taa patrouille kɛ n'a nana tubabu min tun bɛ o tun b'a wele ka mafiya kosɛbɛ ale ko k'ale m'o faamuya a ye nana an dɛmɛ o ye tiɲɛ ye mais ne bɛ n fadugu de la ni ne kɛ an ka ɲɛfɔli kɛ minnu ye n bila yan ne ka ɲɛmɔgɔ ye ne b'a ɲɛfɔ dɛ ne kuma tɛ ne na ayi tɛ donc o gɛlɛya tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ a tun bɛ ne wele k'o fɔ ne ɲɛna an tun b'a essayer ka mɔgɔw ni hakili yɛlɛma pour que bɛn ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ dɔ kɛra juillet 2013 an tun bɛ 14 juillet 2013 an tun bɛ Paris ye a ye téléphone ci ne ma ne ni an ka taa se défense tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne tun b'o ka so yɛrɛ colonel Mohamed Kulibali a ko ko ministre komi i bɛ Paris ye a ko i tɛ fɛɛrɛ kɛ i ka taa i ni tubabu ka fɔkɛ ka bɛn jasa ni mɔgɔ na se ka an ka sigi kɛ ni ka gɛrɛntɛba nin bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ne ko y a pas de problème n ye téléphone ci o y'a sɔrɔ lansara tuma selen don n ko n bɛna ko baara jigintɔ dɛ n ka sabali a ye ma kɔnɔ dɔɔnin n ko n bɛna n ko kuma mɛn ta tɛ n ko n bɛna sisan an taara pati fana embouteillage ka ca o ye n wele fo siɲɛ 2 ne ko n ka sabali an bɛ sira la ka na mais an bɛ embouteillage de kɔnɔ
ala ka an sera tuma na o b'a sɔrɔ 17 heures tɛmɛna yɛrɛ minisiri tun tɛ yen o b'a sɔrɔ généraux mɔgɔ 3 ɲɔgɔn ni civils grand fonctionnaires mɔgɔ damadɔ tun bɛ mɔgɔ 7 ɲɔgɔn u na n ye min fɔ n b'a fɔ n ko diɲɛ bɛɛ kɔnɔ RFI b'a fɔ cogo min na mɔgɔ miliyari 7,000 n ko o miliyari 7,000 kɔnɔ tubabuw de kɛra sababu ye ka na an dɛmɛ k'an bɔ gɛrɛntɛ in kɔnɔ n ko mali yan an b'o barika da ye a bara an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'a fo dan tɛ foli min na n ko mɛ min na kɛ kiri a la n k'an tɛ k'o faamuya an bɛna an dɛmɛ cogo ɲuman yira i la an b'an dɛmɛ cogo ɲuman yira i la pour que an ka baara kɛ o ɲaw ma ten ko n'o tɛ n ko juguya bɛ yɔrɔ min na n ko diya bɛ yɔrɔ min na n ko kɛlɛ fana bɛ yen dɛ o kuma de ma diya u ye n ko diya bɛ yɔrɔ min na n ko kɛlɛ fana bɛ yen qu'il n'y a pas de frontière entre l'amour et la haine. Entre l'amour et la haine, il n'y a pas de frontière. Faut qu'on oublie. N'est-ce donc à Madia oui. Mais ne m'a pas dit au fond. Diaberamna. Ani kɛlɛ ka surun ɲɔgɔn na n y'o dɔrɔn de fɔ a ye kun y'a laɲini puisque ne ye miiriya di u ka sɔrɔdasiw ma o fana kun y'a laɲini u tun bɛ miiriya di ne ma ani chef d'état-major général ma nin kɛlen kɔfɛ a ye ne tɔgɔ bɔ a la ne ko bɔn k'o tɛ basiri miiriya ye k'i kɔnɔna ɲagali de sinon fɛn wɛrɛ t'a la n ko officier bɛ ne bolo officier de l'ordre nationale bɛ ne bolo n ko bɛ ne ɲa a kɛra tan de donc a kɛlen k'a fɔ président ye ko ne ye tubabu nɛni parce que a ma da tubabu yɛrɛ a ma diya hali dɔɔni na ko ne ye tubabu nɛni c'est fini président yɛrɛ ɲɛna sɔrɔ mali sariya bɛɛ kɔ e de y'i siɲɛ mali ɲɛna ala ɲɛna ale maliden ɲɛna ko na kɛ an ka faso sariya la kɔlɔsibaga ye e ka tila k'o sɔsɔ n'o kun ma sɔn ne kun tɛ kaso kɛ o ne kaso kɛ cogo di parce que t'a la pour que n'i ye ministre kɛ pour que ministre ka taa kaso hali président yɛrɛ ka taa kaso la a bɛ fɔ assemblée de la assemblée mɔgɔw bɛ réunion kɛ n'u bɛnna la ni mɔgɔ 2 tiers n'olu bɛnna la k'a fɔ i kan ka juger i bɛ taa haute cour de justice la o ma kɛ ne ta la parce que o kun tɛ sira sɔrɔ parce que t'a la donc u ye sariya bɛɛ sɔsɔ sariya bɛɛ sɔsɔ an fɛ yan ni président ye min fɔ bɛɛ bɛ tugu a kɔ gouvernement ma fɛn fɔ assemblée nationale min kɛ an kan fɛnɛ ma fɛn fɔ cour constitutionnelle min ka baara ye droit de l'homme ta ye u ma fɛn fɔ cour suprême min bɛ sariya bɛɛ sanfɛ u ma fɛn fɔ fo de y'a essayer ka sinsin k'a sinsin mais i kuma minnu fɔ a bɛɛ jinɛkan manamanakan ɲa t'a si la. Madame Kulibali Bintou Napo nin kun ye général de division Ibrahim Safurula général de division Yamusa Kamara livre min n'a bɛ ka kɔnɔkuma fɔ livre in yɛrɛ filɛ an bolokɔrɔ sanga in kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ jɛmukan min ni an y'a latɛmɛ sanga in kɔnɔ Joliba FM tɛmɛnen an cakɛɲɔgɔn don ale tun bɛ ka micro ka a di Yamusa Kamara ma a ka se ka ɲɛfɔli kɛ livre kɔnɔta in kan ka kuma di aw ma an bɛ se ka mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ta sabula wagati sera o ye nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 miniti kelen bɛ maa o maa b'a fɛ k'i fɛla fɔ miniti kelen bɛ aw bɛɛ lajɛlen bolo Bintu ni maa bɛɛ da i b'a bila ka don an sɔgɔma an b'a an cɛ Isa fana Sabalibugu Isa Sabalibugu kaw i bɛ dɔ bɔ radio mankan na n tulo b'i la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ quoi kosɛbɛ bisimila Isa foli diyara n ye ka Bugula fo Bugula tulo bɛ folikan na n bɛ Yamusa Kamara fo kosɛbɛ Yamusa Kamara bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ wallahi
ah sori kuma ye a ka ɲi sori min fo i ka baara ɲuman na a diyara n ye u tɛ se ka suse o walahi u tɛ se ka suse bɛɛ b'a dɔn Bube ye janfa min kɛ armée kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn sori min fo i ka baara la merci beaucoup ala ka kanu to nin kun ye Isa Kone bɛɛ n'i ka cɛ ka fɔ faso ka jɔ an y'a kanu jɛmukan min n'a y'a kɛ ni tɛmɛnen ye Joliba FM na k'a latɛmɛ miniti 22 ni seconde damadɔ aw ka se ka faamuyali sɔrɔ livre kumakan in na hali ni bɛɛ ma se ka livre in sɔrɔ ka yira u la tile 1 kɔnɔ tile 4 kɔnɔ disons livre in feerela livre ka taa se livre 2000 ani kɔ o de feerela livre in na dɔ bɛ da la Bintu a bila ka don an sɔgɔma a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn an ko to dibila so lo ko ni kan ka jouer parce que malien mo be a ko fu ko jouer ko fu ko jouer fo ko jouer ni jouer o kan me wa li bu yere so livre ni joli livre ni be ka fere wafla ma o manja page 300 ani 27 d'accord nin bɛ dan sigi an ka bi émission faso kunkan na ka hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu ma se ka don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan sabula an ye laɲini kɛ interview min ni a kɛra ni général de corps général de division Yamusa Kamara a ka se ka latɛmɛ mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ an ye jɛmukan in sɔrɔ an cɛkɛɲɔgɔn tɛmine bolo Joliba FM na ka yira aw la sanga in kɔnɔ aw tulo garijɛgɛ kɛra nin de émission faso kunkan kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliman dɔn Baw Konate a bɛ lamɛnni na ka taa se président Cheikh Oumar Keita club de soutien à Amadou Aya Sanogo ka aw bɛɛ lajɛlen fo ninnu bɛɛ tun bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ hali bi ka ɲɛli Masaramani fɛ sunkalo a labanko ɲuman ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma ka taa se a musakaw ma ala ka hinɛ silamɛsu bɛɛ lajɛlen na salo aw ni dɔw ye sunkalo in kɛ mɛ ɲina olu tɛ an cɛma ala k'u bɛɛ lajɛlen fara silamɛsuw ka ala ka an yɛrɛ ɲa ka an ta don ma kɔnɔ ka aw fo ka aw waliman dɔn Labas Jire a bɛ k'a lamɛn Mayanbugu fɛn min ye madame Jire Awa Mayiga madame Jalo madame Jire Kaja Jalo u bɛɛ lamɛnni na ka taa se madame Jalo Fatumata Doumbia musokɔrɔba bɛ sanga in kɔnɔ madame Doumbia Hassan Kulubali colonel médecin de la protection civile Famagan Doumbia Mayanbugu Moussa Doumbia adjudant chef à la retraite Mayanbugu bɛɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ maire délégué du centre secondaire d'état civil madame Kulubali Wasa Samake a bɛ ka lamɛnni kɛ monsieur le maire Bokar Keita commune 6 maire do an b'a fɛ fɛnɛ fɔ kɛnɛ in kɔnɔ docteur Madou Diallo apidom na 30 mètres la vɛri min bɛ ɲɛla Bintu ala barika la ale sera ka ɲa kɛ gɛjɛgɛjɛ k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka barika da hali bi DG des douanes du Mali Mamɛ Dukara a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Mali doyen k'u fo k'u waleman dɔn Amɛn Dumbo a bɛ lamɛnni na directeur général de la protection civile colonel major Sedou Doumbia an b'a fɛnɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ a bɛ ka lamɛnni kɛ ko u bɛɛ lajɛlen sunkalo ko ala ka foro tile hɛrɛ ala ka di an kelen ma hali bi madame Kulubali Bintu Napo ale tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Jalo minnu fora n da sera minnu ma n da ma se minnu ma ka hakɛtoni kɛ aw bɛɛ lajɛlen tile hɛrɛ ala ka di an ma wasalam